Kongo ka tɔndenw n'o ye Lamine Daru ye Ustad Chep ale ni Njayi Tuba ko olu bɛɛ lajɛlen bilara ka taa kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan parquet Dakarikaw fɛ y'a yira sa k'a fɔ ko TikTok sanfɛ k'u ye vidéo kɛ jaa mun na n'u ye kuma cɛjugu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye Basiru Jamayi Jakar Fayi ye procureur k'ale bɛna u ta n'u bila f'u ɲɛna don nataw la min ye sɛbɛn kɔni a danganamaya k'a yira u la Nigeria gouvernement y'a yira sa k'a fɔ sa ko ale ye wulikajɔ sigi sen kan wulikajɔ min bɛ se k'a to sa a ka duguden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka degun sɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ a bɛ se k'olu hakɛ dɔn cogo min na waleya in kɛkun ye min ye sa maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ Afrique du Sud janjo in kɔnɔna na u bɛ se ka tɔnɔma mun kan ka sara u ye u bɛ se ka sara cogo min na min ye Nigeria jamana ɲɛmaaw ye o y'a yira k'a fɔ k'u tɛna nin ko in bila dagirinda la ko sabula u tun ye kangarimada kɛ Afrique du Sud ye a mɛnna waleya bɛ waleya la u kana ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma Faransiikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tasuma cɛjuguba in ye a ba sigira nin waati in na hectare 42 kɔni jeninen kɔfɛ sa Gironikaw fɛ yen hakilisigi ni basigi nana kunungo préfecture maaw yɛrɛ y'a yira sa k'u bɛna min ye maa 84 u bɛna olu yamaruya u ka segin ka t'u ka so siraba minnu fana bɛ yen fɔ a ka se k'olu dayɛlɛ bi ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 14 o waati Irisilakaw ka wulikajɔ ka ɲɛsin Ukraine ma min ye drone kɔni ye k'olu kɛlen ka sankolo bɛɛ lajɛlen latunu Ukraine faaba kɔnɔna na wulikajɔ in kɔni bɛ senna ko yaasa basigi ni lafiya o ɲinini hukumu kɔnɔna don min ye Ukrainekaw fana olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu fana b'o wulikajɔ ɲɔgɔnna kelen na ka ɲɛsin Irisilakaw ka faaba ma Anglais ka jɛkulu min bɛ yen n'o o bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kimɛli kɛ an'u ka kɛnɛya ko u y'a yira sa k'a fɔ ko funteni b'a la hawta mun la Anglais fɛ yen maa 2,877 o de tora o ko in senfɛ min ye funteni la hawta in ye k'a duma ban hali bi sabula min ye Angleterrekaw ye u y'a yira sa k'u ye wulikajɔ boloda yaasa u ka dugudenw bɛ se ka lafaamuya cogo min o baaraw daminɛna kunungo alamisa Moyen-Orient ale kibaruyaw la sa min ye Américains ye u y'a yira sa k'olu ka gosili belebeleba laban kɛ ka ɲɛsin Iran ma Iran min ko n'o kɛlen ka jagɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ka marabolo ma n'u ka dɛmɛbaajɛkulu ma kunnafonidila minnu bɛ Iran yɛrɛ kɔnɔna na sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu senfɛ k'u kɔni ye mugu kan mɛn u ka dugu 2 kɔnɔna na min ye u ka marabolo kɔnɔna na maa 3 ko o de fatura a ko senfɛ maa minnu bɛ yen n'u olu ye pankuruko matarafabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi ka pankuru jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Air France KLM ko ale kɔni ka tɔnɔ jiginna 100 sara la ni 71 ye CFA euro wari miliyɔn 190 ko o kɔni u jiginna o jukɔrɔ kosɛbɛ san kalo 6 fɔlɔ in na jɔrɔna ani miirina min tun b'u la sa u y'a yira sa ko laɲini kɔni ma se ka sabati ko taji sɔngɔ yɛlɛli o bɛ a la a n'u ka yɔrɔ caman bɛ u tɛ se ka olu lasɔrɔ tuguni Anglais ka tajibɔ jɛkuluba min bɛ yen n'a fɔ ma ko Shell ale ye a ka tɔnɔkantɔnɔ kɔni yira sa ko min ye san kalo 3 fɔlɔ kɔni na ale bɛ se k'a fɔ bi ko alhamdulilayi min ye dollar wari miliyari 10 a n'a kunkanfɛ olu y'o de sɔrɔ tɔnɔkantɔnɔ na ko n'o y'a sɔrɔ u ka tɔnɔkantɔnɔ kɔni wulilen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mankan in ye ko min ye mankan in ye k'a kɛlen ka gɛlɛya las'u ma kosɛbɛ fana sabula u ka taji mara yɔrɔ bɛɛ u bolo tɛ ka se ka yen sɔrɔ farajɛlakaw ka ndolati jɛkulu tɔnba min bɛ yen n'a fɔ ma ko UEFA ale y'a yira sa k'a fɔ ko Gianni Infantino ye kuma min fɔ ka ɲɛsin FIFA ma k'a fɔ k'a bɛna jɛkulu sigi ko ni Ala sɔnna ma ko jɛkulu de bɛna Coupe du Monde nataw baaraw kɛ min ye farajɛlakaw ka jɛkulu ye n'o ye UEFA ye a ko n'o kɛra dɔrɔn ale sen tɛ don Coupe du Monde na o la sa kunungo min ye nanzarala jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ye Faransiw Angleterre Bulgarie ka taa se Espagne ninnu bɛɛ lajɛlen ani Portugal ninnu ani Turkiw bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ video conférence la kunungo min ye jamana 55 fédération maaw y'a yira sa k'a fɔ ni FIFA ma segin a kɔ Coupe du Monde nata in olu sen tɛna don a baara fosi la ko sabula farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ n'o ye ndolati ye a mara kɛlen don sigilen don sira minnu fɛ majɛw caman yɛrɛ tun b'u la olu bolo ni Coupe du Monde banna u kan ka taa sigi ka fɔ ka kuma kɛ ko n'a ma ko ye ko fɔlɔ ko ka jɛkulu kura wɛrɛ de sigi min nana musaka ko ɲɛnabɔ ka Coupe du Monde yɛrɛ sigi sen kan k'olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na bi u t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna na sini u kɔni ye ban sɛbɛn belebeleba bɔ k'o ci FIFA ɲɛmaaw olu ma an yɛrɛ fɛ yan sa Ligue de Bamako ɲɛmaa kura sɔrɔla la Abdoulaye Abdallah ale taara kunun